Inu jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na limanaw min ye arajo joliba ye an lamɛnnen don fana kan Mali kɔnɔna yan nɔ an lamɛnnen don Segukaw fɛ yen nɔ Dakagun kan min ye Sikaso Kɛnɛdugukaw fɛ yen nɔ an lamɛnnen don ye arajo joliba kan limanaw aw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ aw ka jɛmukan min ni ladala jɛmukan don min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an bɛ ye kɛnɛ kan ka se ka o bamayɛlɛma an ka bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na ni an sigilen kɛnɛ kan ayiwa an kelen tɛ kumaso kɔnɔ ni n tɔgɔma Amadu Tolo ale bɛ yan nɔ Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na marhaba ba ayiwa min ye nɛgɛ kɛrɛfɛ ye o bɛ Musa Sanogo bolo kosɛbɛ ka se jabarani fanfɛla la min ye cɛba dɔw fana bɛ yen awɔ min ye Augustin ye awɔ min ye Lamine Kulubali ye kosɛbɛ ka taa se Musa Hayidara ma ani Usufu Sangari kosɛbɛ jɛka baara de don Tolo awɔ jɛka baara in maa kelen tɛ se k'a kɛ ne kelen ko k'i b'a kɛ kosɛbɛ ayiwa a dɔ bɛ dɔ la i bɛ sɔn ka bala sira la o fɛn tɛ o kelenna ko man di a kelenna ko man di kelenna baara yɛrɛ man di kosɛbɛ ni kelen ko i bɛ se k'a kɛ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de y'a to kosɛbɛ Tolo n'i ye an kɔni kumakan mɛn an kɔni ta y'an da ye awɔ min ka d'anw da in ye an b'o fɔ kosɛbɛ nka Tolo ala fanba o ye cɛ dɔw ye minnu sigin bɛ dibi la awɔ olu de b'an yira diɲɛ na awɔ Tolo nin an sigilen kɛnɛ kan kosɛbɛ Mali an bɛ bi ye juma ye awɔ janvier kalo n'o ye san 2023 kosɛbɛ ale kalo fɔlɔ ye Tolo jamana kɔni an b'a dɔn k'a fɔ ɲina ayiwa kow ka ca kosɛbɛ kow ka ca kosɛbɛ wulikajɔw ka ca awɔ baaraw ka ca fana an b'a dɔn baara bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ni san in kɔnɔna la awɔ ayiwa Tolo a baaraw a bɛ se a dan na wa kosɛbɛ o kɔni ye ne yɛrɛ ka ɲininkali a ɲininkali kan ka a bɛ se ka kɛ ka se a dan na wa a ɲininkali kan ka kɛ sabu dɔw bɛ yen olu fɛla tɛ a ka ɲɛ o de don Tolo dɔw fɛla tɛ a ka ɲɛ dɛ awɔ ayiwa ko mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ yen o tɛ fɛ a ka ɲɛ ayiwa ne bolo ko kulukɔnɔmaa bɛɛ ka laɲini ye ba tigɛ ko ɲuman ye kɛ t'i ci la kulukɔnɔmaa dɔw hakili la kuru ka ci kuru ka kari yɛrɛ ni min bɛ nɔɔni kɛ o ka nɔɔni kɛ ka bɔ ni min yɛrɛ tɛ se ka bɔ yɛrɛ o ka to yen u ka sabali ni kulukɔnɔmaa bɛɛ kɔni hakilila ye kuru ka ba ka tigɛ an ka se dangan na kosɛbɛ hɛrɛ la awɔ Tolo ne hakili la bɛɛ b'i muɲu k'i sabali bɛɛ bɛ ko to ɲɔgɔn ta la kosɛbɛ an kɔni ɲɛ bɛ mun na Tolo o tɛ ko to ɲɔgɔn ta la sira ye parce que bi n'i y'a lajɛ baara minnu bɛ sen na n'o ye kalataw n'a ɲɔgɔnna labɛn minnu bɛ yen awɔ politikimaw sɔnnen tɛ politikima dɔw sɔnnen tɛ kosɛbɛ référendum min yɛrɛ n'o y'a ko fɔlɔ ye n'o o kan ka kɛ an kɔrɔ yan dɔw ko jamanakuntigi k'a to yen dɔw ko a ka jɛ nin ko in kɔ kosɛbɛ dɔw yɛrɛ ko a ka kɛ yɛlɛmani gansan ye a kana maga sariya sunba in yɛrɛ la kosɛbɛ Tolo o ye ko min daminɛ ye maa b'o laban dɔn tiɲɛ la o de y'a to n k'i ma n ko maaw ka yeta tɛ kelen ye awɔ parce que n'a kɛra nin cogoya la tan bɛɛ dun ko an ka sigikafɔ kɛ kosɛbɛ an ka bɛn kelen ma awɔ an bɛɛ dun tɛ se ka bɛn kelen ma parce que ni an bɛɛ ko k'an bɛ bɛn kelen ma a tɛ ɲɛ cogo si la e ka yeta ni ne ka yeta e ko f'a ka k'e ta ye ne ko fana ko f'a ka kɛ n ta ye bon jamana marabaaw fana bɛ yen kosɛbɛ olu fana ka yeta ye nin ye a bɛ to jɔn ta la sisan ayiwa fo dɔ de k'i ta bila voilà fo dɔ de ka jɛn ka tugu tɔw a ɲuman ye min ye sira ɲuman ye min ye awɔ bon nin kɔni an hakilila ye nin ye sira ɲuman ye nin an ka taa nin fɛ kosɛbɛ nka Tolo i b'a ye anw de fɛ yan ni tɔn min ko n'a ma kɛ tɔn min hakilila ye hakilina ma minɛ voilà o de y'a to n k'i ma n ko bɛɛ tɛ fɛ a ka ɲɛ ayiwa nin yɔrɔ de don kosɛbɛ donc ni an ma parce que i bɛ taa jamana wɛrɛw la n'i bɛ misali ta kosɛbɛ maa minnu y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ misali ta olu kan awɔ Tolo a mana kɛ cogo cogo démocratie jamana dɔw bɛ yen n'i taara ye bi olu bɛ kuma fasugu bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma awɔ nka i b'a ye finalement a ti ɲɛ min kɔ u b'a k'o ye bɛɛ bɛ tugu o kɔ bɛɛ bɛ tugu o de kɔ awɔ wa a bɛ kɛ o de ye a bɛ ɲɛ kosɛbɛ ayiwa ɲɔgɔn farafara tɛ bɔ a la nka i b'a ye anw de fɛ yan an minnu ko k'anw ye démocratie ŋanaw ye
kosɛbɛ an minnu ko démocratie ko fiɲɛ bɛ ka don a la nka anw sen tɛ ka an ka démocratie yɛrɛ a makaran fɔlɔ kosɛbɛ ka a kisi fɛn dɔw tɔɔrɔ ma o ye mun ye sigikafɔ bɛn hakililaw ka kɛ kelen ye kosɛbɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ n'i ka hakilila don dɛ kosɛbɛ de bɛ ala ka diɲɛ da tolo bɛɛ n'i ka hakilila don e ni ne ka hakilila tɛ se ka kelen cogoya si la an ka yeta tɛ kelen mais min ka ɲi jamana ma an kɔni tɛ se k'a fɔ n t'o dɔn kosɛbɛ taridi ayi n'i ye nkalon tigɛ i b'a fɔ Amadu Wulibali don ma sɔn n tɔgɔma i b'a dɔn i ye min fɔ sisan Wulibali don i ye maaw kɛ cogo o cogo hali maa fila n'aw sigira i b'a sɔrɔ ko kelen in kan aw hakilinaw tɛ kelen o tɛ kelen ye dɛ bari n'aw ye sigi ka fɔ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ politiki yɛrɛ bunakun kan kosɛbɛ k'a bɛ ala ka politiki da maa minnu b'a baara la kosɛbɛ hakililaw tɛ kelen parce que bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don o de bɛ wele ko vision politique vision politique min bɛ e la politique taga sira fɛ ani min bɛ ne la n'an ti kunkilenna kelen kɔnɔ o t'a yira ko e k'i ta to yen o t'a yira ne ka ta to yen bari an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲuman jumɛnw bɛ ta la ne ka faamuya la ɲuman jumɛnw bɛ ne ta la ne ka faamuya la olu ka fara ɲɔgɔn kan yaasa nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen o de da ka d'an na o de da ka di bɛɛ lajɛlen nin ko in bɛ daminɛ min na parce que ɲinan Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ kalata min ba kan ka kɛ tolo a si tɛ taa ka politiki tɔnw to ayi cogo si la i y'a faamuya bon kalata joli don référendum législative conseil kosɛbɛ présidentielle ani mun wɛrɛ a ka ca koyi a ka ca a ka ca an b'a fɔ dɔrɔn kalata san de ye ɲinan de don kosɛbɛ bon ɲinan ko in il faut que les politiques kosɛbɛ les partis politiques u ka sɔn u ni jamana marabaa ninnu u ka se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ a kana kɛ an solilama taama ye n'an ma farati a bɛ k'o ye dɛ ala ka n'o cɛ parce que an ka gɛlɛya bɔra yɔrɔ jumɛn kosɛbɛ a bɛɛ bɔra ni kalata ko kelen ninnu de la hali coup d'état min kɛra sisan ka n'an se nin kɛnɛ ma yan kosɛbɛ nin kɛnɛ kan yan bon a bɛɛ y'o kalata kelen a fanba bɛɛ y'o ye kosɛbɛ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen dɛ nka a fanba bɛɛ y'o ye kosɛbɛ bon n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an sigilen bɛ o ko da la tuguni aya tolo bɛɛ ka politikimaw k'a lajɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana k'a lajɛ u ni politikimaw ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ ko tɛ ɲɛ min kɔ a ka ko ye ni min bɛ se ka kɛ u k'o kɛ kosɛbɛ mankan kana kɛ fɔ ɲɔgɔn kana kɛ ayiwa jamana kana taa yɛrɛ sɔrɔ ko wɛrɛ kɔnɔna la kosɛbɛ parce que ni jamana bilala gɛlɛya kɔnɔ jamanaden fanba de b'a ni kɔlɔlɔ sɔrɔ o waati tɛ sisan donc an dun mɔgɔw t'o la bilen a man ka mɛn Mali kɔnɔ bilen ko crise post électorale o ka ye an ka jamana kɔnɔ yan bilen cogo si la o man ka mɛn yan bilen tolo parce que n'a kɛra a bɛ jamana segin kɔfɛ ni san hakɛ min ye kosɛbɛ e m'a ye halisa an bɛ tibitaba la tiɲɛ de don an bɛ tibitaba la halisa tiɲɛ ka sababu kɛ halisa an ka politique de comment dirais-je politique d'élection ni ka jamana yɛrɛ koron kosɛbɛ jamanadenw ka se ka taabolo kelen dɔ jamana la halisa an sene ka a sɔrɔ ka ɲɛ k'a bila sen kan kosɛbɛ o n'a ɲɔgɔnna caman ko on va dans tous les sens voilà o man ɲi ça devient comme ça an bɛ ka taa sansi bɛɛ fɛ o man ɲi finalement an t'a dɔn an bɛ taa sira min fɛ bon n'o dun y'i sɔrɔ tolo a bɛ gɛlɛya ɲɛfɛ dɛ kosɛbɛ o t'a dɔ ye o i t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ e yɛrɛ sigilen tɛ ni yɔrɔ min an bɛ masa in de deli kosɛbɛ tolo a k'an kisi o tɔɔrɔ ma amin ayiwa gafew de b'an bolo yan tolo an bɛ don olu kɔnɔna la kosɛbɛ k'olu lakali n'an ye gafew ta e ko an t'an ɲɛsin indépendant ma de indépendant ale da bɛ nin politique ko kelen in de la koyi a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ min ye projet de loi min bɛ constitution kura in kɔkunna la k'a bɛna fɔ ko parti politiques tilala koyi tolo politique tɔnw ma se ka ɲɔgɔn faamuya cogo si la o ni ministère de l'administration territoriale kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangabulon min bɛ yen n'ale ka baara bannen bɛ mara cɛma bɔli o koɲɛ ma kosɛbɛ yɔrɔ n'i y'a lajɛ kalata ko ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnni kalifalen bɛ ale fana de la ni fangabulon min filɛ ministre de l'administration territoriale o yɔrɔ colonel Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ ka baara dɔ farala kan kosɛbɛ k'a ma ko ministre d'état ministre de l'administration territoriale tolo ko ani politique tɔnw u ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kunun ko
ayiwa référendum min bɛ yen n'o ye an ka jamana sariya sunba ye ayiwa n'o kalataw kan ka kɛ marisi kalo natɔ ye tile 19 k'a fɔ ka jamanadenw ɲininka min sɔnna a ka yɛlɛma min fana ma sɔn a ka yɛlɛma o de ye référendum min ye o ka yana a cɛ ka politikitɔnw wele k'u hakilila ɲininkali kɛ tolo n'i y'a lajɛ ko politikitɔnw la ayiwa wele bilala maa minnu ma politikitɔn 291 tolo nka min sera kɛnɛ kan bɛrɛ tɛ dɛ bɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ o de ye siran yɔrɔ yɛrɛ lɛnɛ fana y'a yira k'a fɔ maa politikitɔn 291 81 politikitɔn 281 n'a fɔra ko 50 de yera kɛnɛ kan o tɛ kun bɔ yɔrɔ o kɔrɔ ko bɛrɛma ye n'i y'a sigi 100 o 100 k'a bɛna fɔ 100 o 100 tan ni 7 murumuru 79 ani 9 o de sera kɛnɛ kan tolo n'i y'a lajɛ ministre administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ayiwa nin kɔni ye sira de ye sira min bɛ yen ni ka se ka sira fura joona yanni ni kalata in a bɛ se ka se tolo n'i y'a lajɛ l'indépendant ka fɔ la politique tɔnba minnu bɛ yen i n'a fɔ cadre d'échange des partis et regroupement pour le retour à l'ordre constitutionnel olu yera kɛnɛ kan ADEMA tun bɛ yen IRD tun bɛ yen ADP Maliba Parena olu tun bɛ yen kunga dɔw ma ye kɛnɛ kan i n'a fɔ CEMAS Mahamud Diko ka CEMAS FAR an ka wuli o ma ye kɛnɛ kan premier ministre kɔrɔ in ale ka tɔn don Modibo Sidibe Espérance Nouvelle jigiya kura ale Hussein Amio Gindo ka tɔn don a fana ma ye kɛnɛ kan tolo a n'a ɲɔgɔnna caman ko n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ halisa baara bɛ administration territoriale bolo dɛ tolo n'a fɔra ko ale ye wele bila politikitɔn 281 ma 50 dɔrɔn de yera kɛnɛ kan halisa baara tɔ bɛ yen a kan ka wuli ka ninnu de sɛgɛrɛ sa tolo k'a fɔ ayiwa aw ma ye kɛnɛ kan wele dun bilala aw ma munna aw ma ye kɛnɛ kan jamana dun kungo de bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko an ka jamana sariya sunba tolo ale de bɛna yɛlɛma ayiwa kalata bolodalen don o ko la marisi kalo la wele bilala aw ma ko a ka na an ma ye kɛnɛ kan kun min na ayiwa administration territoriale a kan ka wuli k'a jɔ a ko la l'indépendant y'a yira k'a fɔ politikitɔn 50 minnu bɛ yen n'olu yera kɛnɛ kan k'olu yɛrɛ la ko politikitɔn 24 olu kɔni ye u fɛlaw fɔ olu y'u fɛlaw fɔ 48 olu fana ye a yira k'a fɔ ko u fana fɛlaw bɛ yen 6 fana bɛ yen tolo olu kɔni y'u kangama fiyewu ko in yɛrɛ a kana kɛ fiyewu n'i y'a lajɛ tolo ko dɔw bɛ yen i n'a fɔ politikitɔn minnu bɛ yen n'olu ko jamana sariya sunba in yɛrɛ ayiwa jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale don ko constitution 1992 min filɛ nin an bolo nin tolo k'a ma se ko a ka yɛlɛma yɛrɛ ko a ka fan minnu bɛ yen n'olu ka gɛlɛn a la yɛlɛmani minnu bɛ yen ni an tɛ taa u kɔ fiyewu k'o don a kɔnɔ tolo a ka sariya sunba in to yen dɔw y'a yira k'a fɔ fana ko kalata min bɛ yen n'o ye référendum ye ko k'a lajɛ ka jamana yɔrɔ dɔw lajɛ ayiwa ni kalata in bɛ se ka kɛ yen nɔ ka fan dɔw lajɛ ni ayiwa basigi bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka kalata in kɛ yen dɔw y'a yira k'a fɔ a ka bila pewu sigi ka kɛ kokura ka se ka mafalenba minnu bɛ yen i n'a fɔ an ka jamana sariyatigiw majisiraw ani lakɔli karamɔgɔw ani sɔrɔ dɔnbaw ani an ka finitigi ɲɛmɔgɔw tolo ko k'olu da don ko in na yɛrɛ n'olu da ma don ko in na dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ɲɛ t'a la a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye tolo n'i y'a lajɛ politikitɔn minnu bɛ yen ni olu yera kɛnɛ kan an y'olu f'i ɲɛna sisan min ye Bakari Tireta ye cadre d'échange min ye yelenkura Amadou Koïta Amadi Sangare Dize parti jeunesse alternance Adema PAJ Marie Mancha Jara a n'a ka secrétaire général Yaya Sangare min ye Djigiba Keita n'u k'a ma PPR Parena Yunus Amey Diko RDS Mamadou Oumar Sidibé PRVM Fasoko Oumar Ibrahim Touré APR Dr Amadou Sy parti Aramata Plus Kofop Mamadou Keita Miria URD ADP Maliba a n'a ɲɔgɔnna caman kunnafoni de ye nin dɛ tolo l'indépendant de ye nin fɔ n'an bɔra indépendant kɔnɔ an bɛ taa nouvelle horizon ta kɛ nouvelle horizon ale ko min ye an ka jamana ye Mali ko a bɛna fɔ CEDEAO hukumu kɔnɔna la ko an ka finitigiw bɛ jɔ ko 4 na koyi tolo ni kunnafoni sɛmɛntiyara l'américain ka cakɛda dɔ de bɛ yen ale de bɛ to ka nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ u k'a ma ko global Fire Power o ye Anglais kan ye
global fire power tolo ko aye jateminɛ kɛ ayiwa ni waati laban in na Mali ko a ye jɔyɔrɔ 4 de sɔrɔ min ye farafina tilebiyanfan olu ka faraɲɔgɔnjɛkulu min bɛ yen communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO tolo ko Mali kɔni ye jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ finitigi ko la finitigi ko la fanga min bɛ jamana la jamana min bɛ n'a ka kɛlɛkɛminɛnw ayiwa ni fanga min b'a la kɛlɛkɛminɛnko nasira la ani kɛlɛcɛw olu nasira la tolo n'i y'a lajɛ ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest Mali filɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ 4 la nin ye an bɛ jɔnni kɔfɛ Ghana ale de ye fɔlɔ ye Ghana an dan bɛ Ghana de kan ale ye sabanan ye min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire ale bɛ 2nan la Côte d'Ivoire ye 2nan ye u k'a ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ Nigeria ale ye jamana fɔlɔ ye Nigeria ye fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ka 2nan Côte d'Ivoire ye 2nan ye min ye Ghana ye ale ye sabanan ye Mali bɛ jɔyɔrɔ 4 la ayiwa ko armée fanga bɛ armée min na CEDEAO kɔnɔ a cogoya de filɛ nin tolo n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ jamana 145 diɲɛ ɲɛfɛ min ye global fire power ye ale kɔni ye ayiwa jateminɛ kɛ nin cogoya la tolo k'a lajɛ ayiwa jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a lajɛ jate ninnu na a bɛ n'a fɔ san laban in na Mali kelen ka nin jɔyɔrɔ in kɔni sɔrɔ tolo a ma kɛ wulikajɔ kɔ dɛ sabu wulikajɔ minnu kɛra san laban in na san 2 laban in na ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw u ye Mali armée u y'a don ba la dɛ u y'a don ba la ka sababu kɛ minɛn minnu sanna ka di Mali armée ma ka cɛdenw k'olu ta ka cɛdenw kɔgɔ olu ka se ka jamana yɛrɛ ka lakana o de y'a to bi i b'a mɛn ko l'armée monte en puissance Mali la yan nɔ o kuma gansan tɛ dɛ tolo sabu armée kelen bɛ ka jɔyɔrɔ min na ko global fire power ale filɛ nin k'a sɛbɛntiya n'i y'a lajɛ CEDEAO kɔnɔna la tolo jamana minnu bɛ yen ni olu fanga bɛ olu la kosɛbɛ o ye Nigeria Côte d'Ivoire ani Ghana ye n'i y'a lajɛ fana tolo diɲɛ ɲɛfɛ ko nka UEMOA fana kɔnɔna la Côte d'Ivoire bɛ fɔlɔ la dɛ tolo UEMOA o kɔrɔ fili t'a la koyi UEMOA yɔrɔ ni CEDEAO jɛkulu don minnu tɛ kelen ye nka bɛɛ ye farafina tilebiyanfan jɛrɛ jɛkulu ye UEMOA ale bɛ n'a fɔ nafolo ko bunakun kan min ye Côte d'Ivoire jamana ye ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o la n'i y'a lajɛ tolo nin kɔni nin bɛ n'a fɔ Mali ayiwa hali n'a sɔrɔla ko caman bɛ yen o jalaki bɛ an kan bi nka Mali a kelen bɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ ayiwa bamancɛ wale a kɛlɛli la nka n'i y'a lajɛ farafina jamanaw kɔnɔna la jamana minnu bɛ yen ni fanga bɛ olu la finitigi ko nasira la Egypte jamana ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o la o ma bala na ko n'i y'a lajɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen la Egypte ale bɛ jɔyɔrɔ 14 de la o kɔfɛ farafina kɔnɔna la Algérie jamana ale tugulen bɛ o la ko Algérie u ka finitigi maa miliyɔn n k'a fɔ Egypte ale min bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la u ka finitigiw a maa hakɛ dɔrɔn maa 1,000,000 a n'a kunkanfɛn o kɔfɛ maa 440 bɛ yen olu kɔni sigilen bɛ ni mago jɔr'u la dɔrɔn u bɛ taa baara kɛ réserviste tolo miliyari dolari wari miliyari 700 ani 70 o de bɛ don Egypte armée la tiɲɛ la n'i y'a lajɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye États-Unis ye tolo olu de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la dɛ siga t'a la ka Russie jamana da o kan tolo ka Chine min ye Inde ka taa se Japon ninnu ma olu dadalen bɛ ɲɔgɔn kan kunnafoni filɛ nin ye Nouvelle Horizon de ye nin fɔ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ Info Matin ta kɛ Info Matin ale fana da bɛ CEDEAO ka kuma dɔ la bari ani nin sira tɛ kelen ye ka sababu kɛ a y'a jira ko Mali ale ni CEDEAO jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kalo 30 tɛmɛlen kɔfɛ k'a bɛna fɔ ko halisa ko kɛlɛ min ni o tun bɛ yen nɔ ko Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ koyi tolo a bɛna fɔ CEDEAO de ye Mali ɲɔni ka an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kurako kuma min na bi n'o ye souveraineté ye CEDEAO de ye Mali su an ka se ka nin kɛ Info Matin de nin kuma fɔ dɛ Info Matin a ko Mali ni CEDEAO cɛ kalo 30 tolo an y'o de kɛ sama la nka sama in kɔfɛ a bɛna fɔ a kɛra hɛrɛ de ye anw ma dɛ a kɛra hɛrɛ ye an ma mun na tolo n'i y'a lajɛ kabi Ala ma hinɛ na Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga kabi a ma bin fɔlɔ yɔrɔ gɛlɛya tun bɛ politique ko
politiko kɛlɛw kun bi yan Ibrahim Bokar Keita ale ni politiki tɔnw ani jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu sama-samaniw kun bɛ yen n'i y'a lajɛ k'a daminɛ min ye janvier kalo tile 9 san 2022 yɔrɔ CEDEAO ye ɲangi bi Mali kan o ɲangi dɛ tolo o ɲangi de kɔnɔna la jamanadenw wulila janvier kalo tile 14 o dɔgɔduma yɛrɛ ye sini ye jamanadenw labɛnnen bɛ ka se ka o don kɛrɛnkɛrɛnnen jamanakuntigiw y'a yira k'a fɔ ko don in ka kɛ Malidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka Mali ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o kurakuraya tuguni ka ɲɛnamaya tolo info matin y'a yira k'a fɔ ko in a ma kɛ CEDEAO kɔ dɛ CEDEAO de ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a ju tigɛ n'i y'a ye anw ye souveraineté ko kuma fɔ bi ko ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta info matin ka kuma la CEDEAO de ye tugura Mali ko cucu fo ka na an se nin kɛnɛ in kan tolo don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen olu fɔlen bɛ yan juillet kalo tile 19 san 2020 ko CEDEAO ye ciden dɔw wuli o y'a sɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga ma bin Goodluck Ebele Jonathan ale min ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ in ye ale tun b'o jɛkulu ɲɛma tolo u nana yan nɔ ka na lajɛ u y'a ye wulikajɔ dɔw de bɛ sen na Malidenw fɛ ka ɲɛsin Ibrahim Bokar Keita ka fanga ma yɔrɔ a wulikajɔ ninnu tolo a taara laban min na bɛɛ y'a ye n'i y'a lajɛ utu kalo tile 20 san 2020 ko CEDEAO ale ye ɲangi ta ka ɲɛsin min ye jamana ma yɔrɔ finitigi dɔw bɛ yen olu wulila ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga ka a dafiri o kɛra jamanadenw ka wulikajɔ kɔfɛ utu kalo tile 28 san 2020 ko a fɔra k'a fɔ transition kalo 12 o bɛ di a ma utu kalo tile 28 CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko a ma jɛn ni o ye n'i y'a lajɛ o waati min fana dara o kan septembre kalo tile 7 san 2020 CEDEAO ko a ye yɔrɔ finitigi minnu tun ye fanga ta u kɛlen ko ka fanga ta kɔfɛ u tun y'a ɲini ko fo IBK ka bɔ a ka taa furakɛ u ye IBK bila a taara furakɛ u ye foli da o kan o kɛra septembre kalo tile 7 san 2020 septembre kalo tile 15 ko sommet fitinin dɔ kɛra Nana Akufo-Addo ale ye wele bila comité national pour le salut du peuple n'o ye CNSP Assimi Goïta nunga u ye fanga ta waati min na o kun b'o tɔn in de kɔnɔ tolo u ye wele bila o sɔrɔdasi kulu ninnu ma k'u kana u ka se ka segin ka kuma ayiwa u ka se ka sira don furanjɛla fanga kɔrɔ tolo a ka kan ka taa ni sira min n'i y'a lajɛ septembre kalo tile 25 san 2020 CEDEAO ko Bandaw k'ale ta ka kɛ jamanakuntigi ye CEDEAO ko k'a y'o mɛn k'a jɛnna ni o ye tolo waati ni waatiw nana da ɲɔgɔn kan janvier kalo tile 12 san 2021 CEDEAO a y'a ɲini ko fo ka waati de sugandi jamana baara bɛ se ka kɛ ni sira minnu ye ko min ma ko feuille de route janvier kalo tile 23 san 2021 CEDEAO ku jɔrɔla kosɛbɛ sabu CNSP kun y'a fɔ ko a ka tɔn k'a b'a ci ka fanga di civiliw ma CEDEAO kun jɔrɔla o ko la kosɛbɛ min ye mai kalo tile 24 ye san 2021 CEDEAO ko Bandaw jagoyalen bɔ fanga la n'o ye coup de force ye CEDEAO y'o kɔn o mana bɔ yen juin kalo tile 9 san 2021 jamanakuntigi min bɛ yen sisan colonel Assimi Goïta tolo ale fanga ta ale de fanga na sisan o kɛra tolo juin kalo tile 19 san 2021 CEDEAO a ye Choguel Kokala Mayiga ta k'o kɛ premier ministre ye min ye septembre kalo tile 8 ye san 2021 ko CEDEAO n k'a fɔ jamanakuntigiw tun kɛn bɛ ka Mukutari Wane ani Bandaw ka olu minɛ k'u lasago u ye olu bila CEDEAO ye foli ta ka ɲɛsin o ma tolo nin n'a ɲɔgɔnna caman waati yɛrɛ kama an tɛna sama nin nɔfɛ nka a bɛ n'a fɔ fɛn fɛn tɛmɛna Mali ni CEDEAO cɛ kalo 30 in kɔnɔna la tolo a ye Mali ɲɔni k'a bila sira dɔ de kan n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya sira ye o jɛlen don info matin ka kuma ni info matin y'o fɔ an bɛ an ɲɛsin l'essor ma kɛ faso ka gafeba ale y'a yira sa k'a fɔ a da bɛ kunnafonidilanw yɛrɛ bolo koyi ko min ye kunnafonidilanw ka jɛkulu ye o ni jamanakuntigi cɛmancɛ fanga ɲɛma k'u ye ɲɔgɔn ye sankura foli hukumu kɔnɔna de don tolo l'essor ka kuma la ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta kunu ani kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkulu k'a daminɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ Banjugu Dante comité national de légal accès aux médias d'état Abdoulaye Sidibé ani haute autorité de la communication HAC o ɲɛmɔgɔ Gawusu Kulubali olu kɔni ye kuma ta ko kɛnɛ kan ye nka min ye Banjugu Dante ye
n'ale maison de la presse ɲɛmaa ye kosɛbɛ tolo a ye foli di jamana kuntigi ma kosɛbɛ ani a ye da don kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan ani kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu tunnen don sisan nka a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na ko sisan kosɛbɛ kunnafonidila si tɛ ko min bɛ kaso la sisan awɔ nka dɔw tunnen don dɛ kosɛbɛ n'i y'a lajɛ a bɛ san 7 ɲɔgɔnna bɔ sisan kunnafonidila min bɛ yen ni o ye Birama Ture ye ale don Birama Ture ka koɲɛ kosɛbɛ a tolo maa si ma se ka ɲɛ dɔn a la bi Banjugu ye nin kuma fɔ awɔ a y'a yira k'a fɔ fana ko kunnafonidila dɔw bɛ yen i n'a fɔ arajo baarakɛlaw don kosɛbɛ Amadu Ɲali Buli Musa Bana Diko olu Wulekura san 2020 jamana cɛmancɛ la halisa olu ma se ka ye kosɛbɛ nka k'a ma ɲinɛ fana Olivier Dibois min n'ale fana minɛna Gawo awɔ a bɛ san 1 bɔ sisan kosɛbɛ o fana ma ye min ye Banjugu Dante ye awɔ dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma n'u kama aide à la presse kosɛbɛ tolo ko fana 23 awɔ ko de dira kunnafonidilaw ma ɲina ko kunnafonidilaw dun n'i y'a lajɛ kosɛbɛ a ka ca télévision ka ca awɔ radio ka ca awɔ kunnafoni sɛbɛnw ka ca kosɛbɛ i ye 23 di olu ma tolo ko hali maison de la presse kungo o ka dɔgɔ o la kosɛbɛ Banjugu Dante de nin l'essor ni l'essor y'o fɔ e ko an t'an ɲɛsin soir de Bamako mari soir de Bamako ale ko ko min ye lycée public min bɛ Burem k'a bɛna fɔ o tɔgɔ ko o dara château la waleya dɔw b'o kɔnɔ ayiwa tolo nin ko in yɔrɔ nin kun kɛra mankan ye kosɛbɛ k'a fɔ ko Burem a lycée awɔ n'o y'a cɛmancɛ kalanso in ye kosɛbɛ tolo ko k'a tɔgɔ da Aishata madame Haidara Aishata Sise n'u k'a ma ko château awɔ tolo a kuma kun cayara kosɛbɛ kɛ nka ko min ye u ka collège awɔ collège min ni o sigilen bɛ bi ale de kun ye laɲini kɛ kosɛbɛ nka a bɛna fɔ ban kun kɛra ma jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ Burem kɔnɔna la kosɛbɛ olu de kun wulila k'u jɔ ko in ka olu ma jɛn n'a ye kosɛbɛ sabu ko collège min n'o bɛ ka Burem koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ bi awɔ n'o sigilen bɛ Bamako yan u ka fɔ la dɛ k'u sigilen bɛ Bamako yan k'u bɛ Burem u bɛ ka Burem k'a ko ta ka k'u ta ye olu ma sɔn o ma kosɛbɛ ko o de y'a to u banna k'a fɔ ko lycée public min bɛ Burem ko k'a tɔgɔ da château la nka ko in olu kɔni banna nka a kɛra dɛ a kɛra lycée k'a tɔgɔ dara château la kosɛbɛ sabu lettre min cira ministériso ma min b'an ka kalanko kunna o jɛnna ni lettre in ye kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko foli yɛrɛ a b'a da ko in kan kosɛbɛ collège min n'o bɛ Burem o y'a yira k'a fɔ ko lycée min n'o bɛ Burem k'a tɔgɔ dara château la kosɛbɛ lycée tɔgɔ bɛ se ka wele lycée public madame Haidara Aïcha Alassane Sise château 10 château fo ten i ma fili kosɛbɛ le soir de Bamako n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ e ko an t'a datugu ni le Echo ye dɛ Echo ale da bɛ dɔnkili ko kuma dɔ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye dɔnkili nafamanw ye k'a bɛ n'a fɔ ko o waleyaw bɛ ka segin Mali kɔnɔ tolo an ka dɔnkili kɔrɔw tolo olu de kuma bɛ yan dɛ kosɛbɛ o kuma bɛ yan ko n'i y'a lajɛ ayiwa dɔnkili kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye Mali kɛ Mali ye awɔ n'olu ye maliden yɛrɛ tolo a dɔnkili min dɔw bɛ yen kosɛbɛ n'a dara i farikansi bɛ cɛ i farigansi bɛ cɛ siga t'a la Mali yɛrɛ kanu bɛ don i la awɔ jamana kanu bɛ don i la o dɔnkiliw kosɛbɛ Tara Buware tɔgɔ bɛ fɔ yan awɔ tolo sanu nɛgɛni Tara Buware ye nin dɔnkili da kosɛbɛ Tata Bambo Ala ma hinɛna la min ka di min ye awɔ ka taa se malidenu an bɛ ka sigi karikari an kosɛbɛ bɛ ka sigi awɔ masakɛ Dankele Bazumana Sisoko awɔ ani Sajo Usumani Sakona a n'a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ tolo nin bɛɛ ye Mali fasa da seko ni dɔnko seko ni dɔnko tolo hali ka se an ka jɔnjɔba dali ma kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ nin bɛɛ ye an ka seko ni dɔnko ka baarakɛ ɲɔgɔnw ye awɔ nka tolo n'i y'a da bi dɔnkiliw ma a bɛ maa lakasi ɲininkali de bɛ yen dɛ ɲininkali de bɛ yen kosɛbɛ koda ɲɔgɔn ma a bɛ na ni kolanɔgɔ ye n'o tɛ kosɛbɛ ko bi dɔnkiliw bɛ dɔnkili la tiɲɛ na n'olu dara tolo a tɛ dɔnkili ko negedon maa la an k'a lajɛ sabu ka i sigi ka dɔnkili yɛrɛ lamɛn tolo a bɛ maa bila ka hakili de kɔgɔ kosɛbɛ hakili kɔgɔ awɔ a bɛ jamana kanu don i la kosɛbɛ nka bi bi in na a ka fɔ an ka dɔnkilidalaw ye k'u hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ n'u bɛ dɔnkiliw da tolo k'u hakili to Maliko in na awɔ k'u hakili to an ka taabolow n'an ka tabiyaw la awɔ n'o tɛ Bazumanaw ni Tata Bambow ani karikariw ani Tara Buwarew y'a kɛ cogo min na kosɛbɛ bi o sira bɛ ka bila awɔ o kuma de bɛ fɛ ka fɔ yan les Echos wele an b'a datugu yan an b'a bila yan tolo ni Ala sɔnna yan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ kosɛbɛ gafe kuraw mana bɔ k'o lakale inshallah an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna